Auni yangma bi amena Cire orientale de kɛ an mago bɛ jɔ temi vɛri ɲɛ kelen sukaro la. Nemurukumuni kuyari ba ɲɛ fila bɔɲango a bɛ komi n'a fɔ tigɛ kelen. Ne ye nin ji bɛɛ de bisi a la. I kana n'a caya ka dan fana sago. An bɛ di dɔɔni dɔrɔn k'a la. Di de b'a to a tɛ ɲɔgɔn minɛ. An bɛ sɔrɔ ka vinɛgiri tɔnɛ a la. N'a sɔrɔla nemurukumuni t'i bolo i bɛ se ka vinɛgiri k'a la. Maa dɔw b'u ta kɛ ni vinɛgiri ye nka ne ye vinɛgiri dɔɔni dɔrɔn ne tɔnɛ a la waasa a k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ ni vinɛgiri ye. Miniti damadɔ ta sanfɛ a ɲɛ bɛ bilen an b'a to a ka suma dɔɔni f'a kanga ka tigɛ. N'a kanga tigɛra waati min na an b'a kɛ fɛnnin dɔ kɔnɔna na. O kɔfɛ an bɛna di dɔɔni k'a la tuguni. Di kɛ kun y'a la waasa a ka na ja hali sisan. Sabula ne delila ka nin video kɛ ka ban yɛrɛ nka a ɲɛna maa dɔw bolo a ma ɲɛ maa dɔw bolo. N'a jara min kɛ an b'a ta nin cogoya na k'a bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka taa da an fari fanfɛ yɔrɔ min n'an b'a fɛ o si bɛ ka bɔgɔti ka bɔ a la. An bɛ puturu dɔɔni k'a la waasa a ka na digan na. Maa minnu bɛn'u jɔ n'a sɔrɔla a ka jugu n'a man jugu n da tɛ bila o kuma na dɛ. Hali maa min ma kɛ misiw min yɔrɔ la i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko jifilen de. Ani ka fari dɔɔni nka a b'a kɛ tɛnɛku aw yɛrɛ ɲɛ tɛ si yongole la sanfɛla la aw k'an bɛn.